Surifila filɛbaw an ka foli an'an ka waliɲumandɔn bɛɛ ka taa bɛɛ lajɛlen an minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fan tan ni naani anw ka foli an'an ka waliɲumandɔn bɛɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ka jira aw la k'a fɔ ko nin y'aw ka émission sigilen aw ye émission min bɛ sigi aw ye waati bɛɛ lajɛlen ɲininkali ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen n'i y'a sɔrɔ 1000 bi yan an b'o d'i ma Fufalaki Zeguwakaw ka dɛmɛ don Fufalaki kan k'o d'i ma tamani bonya kosɔn ziyara bonya kosɔn Cherif Ousmane Madani Haidara kanu kosɔn 1000 kan k'o d'i ma k'i k'i kɔ don n'o ye ko maa si t'i minɛ maa si t'i wele k'o minɛ i la o tumana ɲininkali fɔlɔ o ti dɔwɛrɛ ye Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ka bana laban min y'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ min bana laban min ye kira sɔrɔ a ye kira sɔrɔ min Zeguwakaw a tulo bɛ nasa dɛ aw ko k'a b'a bɛɛ jaabi nin ye kelen ɲininkali filanan san jumɛn na Ba Madani fatula san jumɛn an bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na cɛba min kaburu yazura a fatula san jumɛn na o ye ɲininkali filanan ye ɲininkali sabanan n'a laban o ti dɔwɛrɛ cɛba dɔ bɛ Haidara nɔfɛ depuis kunu ziyara la depuis matin na ziyara la ale bɛ bɔ ale b'a déplacer ka bɔ a ka so ka na Haidara nɔfɛ ziyara la fo bi a ma tile kelen bila ziyara in kɔ a tɔgɔ ye di o cɛba in tɔgɔ ye di Allahu Akbar ni ɲininkali 3 de bɛ an bolo ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi 1000 bɛ o bɛ d'i ma Fufalaki nka ni ɲininkali n'a tigɛla min na maaw n'o lakale tamaniya fana kɛ ni an ka tɛmɛ ni baara ye aw kɛ n ce b'an ce y'a dɔn basi t'e la tamaniya basi foyi tɛ na i nana ziyara la Cherif Ousmane Madani Haidara ka ziyara la i nakun ye mɔgɔ min ye ne t'a dɔn Ala b'a dɔn Ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ne 1000 de ma sa a bɛ diya ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ti baasi ye kira kisi ni nɛɛma b'a ye bana laban min y'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ min a y'a sɔrɔ Madinɛ o de ye ka jaabi ye Madinɛ bana laban min ye kira sɔrɔ a kira sɔrɔ Madinɛ han o tuma i ti wari fɛ ya n bɛ wari fɛ dɛ ni 1000 talen k'e don Ala ka sɛwɛrɛ yɛrɛ na han karamɔgɔ an ce an b'an ce yɔrɔ basi t'e la basi foyi tɛ yen 1000 min b'i tɛgɛ kɔnɔ nin ka di ya awɔ n'i y'a sɔrɔ a ka di n ye o tuma na a b'i tɛgɛ kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ma bila nka n'i y'a jɛ i b'i ta bila dɛ i jɛla n'o ye awɔ n jɛna n'o ye an bɛ tamani dugumakolo ka bi ziyara kɛnɛ kan a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka ziyara kan i nana ni haminako min Ala b'a dɔn ka sago ne kan Ala k'a bɛɛ nɔgɔya ziyara in bonya kosɔn Ba Madani min ni an bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka n'a ka ziyara kɛ a fatula san jumɛn 1976 1976 i ka 1000 minɛ a bil'i tɛgɛ kɔnɔ ayiwa nin ɲɛna sa dɛ nin 1000 sɔrɔli kɔni ma diya ne ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ma diya ne ye nin bara diya merci karamɔgɔ an ce an ce yɔrɔ basi t'i la alhamdulillah an b'Ala tanu bi i bɛ dugumakolo jumɛn kan yan an bɛ tamani dugumakolo de kan bi tamani yɔrɔ nɔrɔma ye yɔrɔ bado ka d'a ka cɛ bado de bɔla yan a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka fara ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan ka fara facɛ min n'an bɛna a ka ziyara kɛ yan yɔrɔ ba ye n'i nana ni haminako fɛn o fɛn ye a se b'a Ala k'a nɔgɔya Ala k'a bɛɛ nɔgɔya cɛ ba dɔ tun bɛ tugu Ba Madani kɔ n'o de ye Haidara ye Cherif Ousmane Madani Haidara ziyara la depuis kunu depuis matin na a tun b'a bɔ a ka so ka na Haidara fɛ ziyara la fo bi a b'a baara kɛ a ma deli ka tile kelen bila fiyewu i tɛ ɲɛma i k'o cɛba in tɔgɔ fɔ an yan alhamdulillah an b'Ala tanu k'Ala barikada e ye cɛba min fɔ tan ayiwa hakilina o mɔgɔ min na ka a tɔgɔ kɔni wele o de y'a ka bakɔrɔba ye an k'a dɔn olu senfɛ fɔlɔ an ka ɲɛɲini fan danna o de la bakɔrɔba ye cɛba ye wa bakɔrɔba yɛrɛ bɛ cɛw fɛ mais don dɔ la na bakɔrɔba fana ta n'Ala sɔnna ma k'o da tulo kan nka an bɛ ka maa min ta e ma so tɔgɔ ma fɔlɔ han Ala ka sɛwɛrɛ yira n na nin kɔni ye wari kɔni talen k'e da sa ni faraji ya merci merci wa aleykum assalam ce an b'an ce e bɛ bɔ Zeguwa awɔ Cunkan kanuba minnu bɛ Zeguwa n'o de club des amis de Cunkan e y'o maa dɔ yɔrɔ bon ne b'o dɔn an filɛ nin ye dugumakolo min kɛ i b'a dɔn wa yan ye tamani dugukolo ye e b'a dɔn yan ye nɔrɔma ye ne b'a dɔn yan yɔrɔ nɔrɔma ye an b'a ɲini Ala fɛ an bɛɛ nana ni haminako fɛn o fɛn Ala k'a kɛ ziyara in bonya kosɔn Ala k'o haminako bɛɛ dilan amina yarabi Ala k'o dugawu minɛ ami o ti baasi ye cɛba dɔ tun bɛ tugu Cherif Ousmane Madani Haidara kɔ a ka ca nka a ye maa kelen de ta ka d'a kan bakɔrɔba ninnu b'a la a ka ca nka depuis kunu ale de tun bɛ bɔ a fɛ yen ka sɔrɔ maa si tɛna ziyara kɛyɔrɔ la ka na Haidara nɔfɛ ziyara la fo bi a ma deli ka tile kelen bila fo bi a layidu b'a bolo i tɛ ɲɛma i k'o cɛba in tɔgɔ fɔ an yan
o cɛ b'a nɔ o ye Sendou le Sendou Sendou o bɛ bɔ gardi dɔ de don a bɛ bɔ Côte d'Ivoire Pɔgɔ Sendou a fana ye cɛba ye nka an kɛn bɛ ka min tɔgɔ ta a ka ca an y'a f'i ye a ka ca maso ma Ala ka sɛ wɛrɛ yira na merci Faraji merci cɛba dɔ de tun bɛ Hayidara nɔfɛ cɛbaw ka ca Hayidara ka cɛ jiturabaw ka ca kojugu cɛbaw ka ca bani nɔfɛ minnu kɛn bɛ k'u yɛrɛ d'a ma k'u ka denbaya d'a ma k'u nin d'a ma a ka ca nka an ye maa kelen ta a la n'o de ye cɛba dɔ ye depuis kunu depuis ziyara ma kɛ tan depuis maa tɛna ale tun bɛ bɔ a fɛ yen ka na bani fɛ ziyara la fo bi a b'a baara kelen na i tɛ ɲama i k'a fɔ an yan. Ayiwa ne bɛ min dɔn o la o ye Bakɔrɔba Dube kama hali n'a ma k'a ye. Bakɔrɔba Kure kama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko cɛsiriba don ale de tun bɛ bɔ a ka kamuko la fuya ka na ziyara la nka don dɔ n'Ala sɔnna a ma an fana na cun ka sigi a tɔgɔ la nka an kɛn bɛ ka min tɔgɔ ta e ma s'o ma Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni Faraji merci. Karamɔgɔ an ce. A b'a ni ce. Ɲɛ dɔn basi t'e la. Alhamdulilah an b'Ala tanu. E bɔn bɛ dɔnnibaa ba fɛ de i ka kɔlɔsi. Kɔlɔsi t'a ye dɛ. Ayi. Nin kɔlɔsi ka bon sa dɛ. Taara koyi. A tɛna kɛ wurudi fɛn dɔ ka bon. An bɛ minɛ sɔrɔ ka bon. O jumɛn? An bɛ ziyara min na. Lɔkɔya. O koba de. Ziyara ye koba ye wa ziyara Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka baara kɔrɔ don kira ye ziyara kɛ a ka sahabaw y'a kɛ wa anw fana b'a kɛ ka d'a kan an y'a ye an ka dɔnnibaw la wa kana ziyara kɛnɛ kan ka na haminako yira Ala la Ala m'a ɲini fɛ i ka haminako nɔgɔya o se b'a la Ala k'o nɔgɔya Ala k'an bɛɛ ta nɔgɔya. Amin. O tɛ baasi ye an bɛ cɛba in ka kuma na cɛba min Hayidara ka cɛbaw ka ca a ka ca fo ka taa s'a dan na nka an ye maa kelen dɔrɔn ta o t'a yira k'a fɔ k'ale kelen de ye cɛba ye Hayidara ka cɛbaw ka ca kojugu nin ye cɛba dɔ de a bɛ bani nɔfɛ a mɛnna ziyara kɛnɛ kan depuis kunu a bɛ bɔ a ka so ka na Hayidara nɔfɛ ziyara la fo bi a b'a baara kelen na a m'a falen fiyewu i tɛ ɲama i k'o fɔ an yan. Alhamdulilayi ne ka faamuyara o segukaw ka ca bilen segukaw ka ca bilen. Segukaw ka ca bilen jinɛtigi segukaw ka ca bilen o tɛ de ca mun ye cɛba ye Hayidara ka cɛba don nka n y'a f'i ye n ko cɛbaw ka ca bani ko an ye kelen dɔrɔn t'a la nka an da bɛna se cɛ minnu bɛɛ ma e kɔni ma se ni cɛba in tɔgɔ ma sa dɛ Ala ka cɛ wɛrɛ yira an na i ni Faraji bisimilah ne fa an ce. An ce o. Basi t'i la. Basi si tɛ yen. Basi tɛ yen. Alhamdulilayi a diyara n ye Ala kana basi k'i la an b'a ɲini Ala fɛ ziyara in kɛnɛ kan a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara min ma na Ala cɛ Ala k'a k'o kama Ala k'an bɛɛ mago dilan Ala k'an bɛɛ mago ɲɛ o tɛ baasi ye an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ye bana y'a a ka bana laban y'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ dɔ la i tɛ ɲama i ko yɔrɔ fɔ an yan. Alhamdulilayi rabbil alamin Ala k'aw ɲuman na Ala y'a ɲuman segin kira ka bana laban y'a sɔrɔ Bakiya kaburujo la Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye nin ye tiɲɛ i ka ba kelen minɛ i ni Baraji a ma diya n ye kɔni nka i k'a minɛ ka taa n'o tɛ nin ma diya n ye dɛ i ni Baraji merci. Karamɔgɔ an ce. An b'an ce. Yɔrɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ n na alhamdulilayi. An bɛ dugumakolo jumɛn kan bi. Bon an bɛ Tamani dugumakolo de kan bi inshallah an nana an karamɔgɔba in a ka facɛ u ka ziyara an nana o kɛnɛ de kan. Ala k'a ko kama Ala k'a mago dilan a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara Ala ka sida d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka kunkɔrɔta d'a ma Ala ka wasa juguw kan o tɛ baasi ye an bɛ karamɔgɔba min tɔgɔ la n'o de ye Sherif Usmani Madani Hayidara a ka cɛbaw ka ca a ka cɛ jiturabaw ka ca maa minnu kɛn bɛ k'u yɛrɛ d'a ma k'u ka denbaya d'a ma a ka ca kojugu an ye kelen dɔrɔn t'a la o tɛ dɔwɛrɛ cɛ min tugula Hayidara kɔ ziyara la depuis kunu fo bi a ma deli k'a falen ɲama i ka cɛba in tɔgɔ fɔ an ye. Ayiwa n balimakɛ ne bɛ min dɔn o de ye Mohamed Tarawele. Mohamed Tarawele kolokalanna Mohamed an facɛ Mohamed nin ye cɛ ni Hayidara bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna ne y'a f'i ye ko cɛ jiturabaw ka ca bani kɔ kojugu nka i da ma se an kɛn bɛ ka min ta e da ma s'o ma ne ba kelen talen k'e to yen sa dɛ i ni Baraji nin kɔni nin ye nin talen i Baraji. Kana diya karamɔgɔ an ce. An b'an ce. Yɔrɔ basi t'i la. Basi foyi tɛ yen. Ba kelen kɔnɔ o ka di ye. A ka di n ye. A ka di n ye. Ne ye ba kelen de bɛ mun k'a la. N b'a minɛ k'a kɛ ma koyi. O tɛ baasi ye i komi i b'a dɔn cogo min na a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara ba san den ba Madani den an b'ale de ka ziyara kɛnɛ kan
a ka cɛbaw ka ca a ka cɛ jiturabaw ka ca maaw ka ca Haidara kɔ minnu kɛmɛ k'u yɛrɛ d'a ma k'u nin d'a ma ka jadi kɛ Alahu Taala kɔ kama ka jadi kɛ Haidara nɔfɛ diinɛ bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na an ye kelen dɔrɔn t'a la o ti dɔwɛrɛ ni cɛba dɔ de cɛba min ni a tugula Haidara kɔ ziyara la depuis kunu depuis maa tɛ yen fo bi a b'a baara kɛ o ye jɔn de ye. Bon ne bɛ min dɔn o la o ye Burama Jalo le Burama Jalo. Min sala ay ko hali bi a b'a la Burama Jalo wulila. Jalo ne kɔni min dɔn o y'o de. ay ko hali bi a tigi b'a la. Ne ye min dɔn o y'o de. o tuma Burama Jalo wulila. A ma wuli. Ala ka hinɛ Burama Jalo la Burama Jalo a y'a ni feere Haidara ma a y'a ni feere Ala ma Ala k'a n'a sara Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ suma nka i ma s'a ma han i ni baraji merci. Basi t'i la. Basi foyi tɛ n na. Denbaya bɛ di. Tɔɔrɔ si la. I bɛ dugumakoloba min kan bi i b'a dɔn. N b'a dɔn o Tamani dugumakolo. An bɛ yan kun jumɛn kama. An bɛ Sherif Usmani Madani Haidara kama. Allahu akbar nin cɛ ba in Ala k'an mɛn an kɔrɔ Ala k'an bɛɛ mago dilan ziyara in kama n y'a f'i ye cogo min na a Seyidu Sherif Usmani Madani Haidara a ka cɛbaw ka ca a ka cɛ jɛturabaw ka ca maa minnu kɛn bɛ k'u yɛrɛ d'a ma k'u ka denbaya d'a ma o ka ca kojugu nka an ye kelen dɔrɔn t'a la nin ye cɛ dɔ de hali bi a cɛ in bɛ yen a bɛ ziyara la bani kɔ depuis kunu depuis maa tɛ yen a bɛ bɔ a ka so ka na ziyara la Haidara kɔ fo bi a m'a dabila o jɔn ye. C'est Kanté Mori. Kanté Mori. Kanté Mori aw bɛ bɔ. Isa Kanté c'est à Ɲuno. Isa Kanté min b'a fɔ ko ɲininkali 14 o tɛ de. Isa Kanté fana jituraba dɔ ye nka an kɛn bɛ ka min k'a tɔgɔ e ma se wa sa dɛ ala nin kɔni ye wari talen k'e da sa dɛ. Merci karamɔgɔkɛ an ce. An ce. e bɛ ka ne ka papier kɔnɔna filɛ dɛ a tila k'a jaabi bɛ yan. A jaabi tɛ mais ɲɛ fɛn dɔ la o de ka di ne ye. Ɔ wari ya o minɛ. N sɔrɔ n bɛ n'a minɛ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ ziyara bonya kosɔn Ala k'an bɛɛ mago dilan Ala ka na n'an bɛɛ ɲuman ye Ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye yarabi Ala ka haminako bɛɛ dilan Ala k'an ka jamana bɔ bolo la Ala k'an ka jamana basigi o tɛ baasi ye karamɔgɔ a Seyidu Sherif Usmani Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman a ka jiturabaw ka ca maaw b'a kɔ minnu kɛn bɛ k'u yɛrɛ n'a ka denbaya d'a ma a ka ca kojugu hali e yɛrɛ b'o maaw la mais siga foyi t'a la Haidara ka maa dɔ bɛ yen maa min n'a y'a yɛrɛ di Haidara ma kosɛbɛ tɔ bɛɛ y'a yɛrɛ d'a ma kosɛbɛ ale tun bɛ bɔ a ka so ka na Haidara fɛ ziyara la depuis kunu depuis maa tɛ yen fo bi a b'o baara kelen na o ye jɔn ye. Bon an yɛrɛ fɛ Zewa o ye Diri Kulubali le ye an fɛ Zewa Diri Kulubali. Aw fɛ Zewa Diri Kulubali o fana ye cɛba dɔ ye yɔrɔ. Cɛba dɔ ye. Ivoirien o u ye Zewa a bɛ bɔ Mali la a bɛɛ ye kelen sa Zewa kɔni ni Ivoire kɔni bɛɛ ye kelen Diri Kulubali i b'a fɔ n ye ko hali bi k'a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan a kɛn bɛ k'a yɛrɛ ni min di Haidara ma a ka dɔ fara a kan a ka caya nka an kɛn bɛ ka min k'a tɔgɔ ye e ma s'o ma Ala ka sɛ wɛrɛ yira n na nin kɔni nin ta kɔni bɔlen na sa o i ni baraji ha an ce. An ce. Wari baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Denbaya bɛ di. Bɛɛ ka kɛnɛ. An bɛ Tamani dugumakolo kan bi i nana ni haminako min ye bi Ala b'a dɔn ka sago ne kan Ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ cɛba dɔ bɛ Haidara nɔfɛ n y'a fɔ Haidara ka cɛbaw ka ca a ka cɛ jiturabaw ka ca nka n ye maa kelen dɔrɔn ta o t'a yira k'a fɔ k'ale ka cɛsiri ka bon ni tɔw ye nka cɛsiribaw ka ca n ye kelen dɔrɔn ta la n'Ala sɔnn'a ma n da bɛna se tɔw fana ma nin tun bɛ bɔ a ka so depuis kunu fo bi ziyara la Haidara nɔfɛ fo bi a b'a baara na o ye jɔn ye. Zikiri Solo. Solomani Jara. Ko Zikiri Solomani Jara. Awɔ. Solo ka di e la sa dɛ. Solo o tuma a fana ye maa cɛsirilen ka d'a kan a fana ko ten ko maa o maa tɛ Haidara fɛ ale tɛ fɛ k'i ɲɛ yɛrɛ ale t'a fɛ ka o tigilamɔgɔ yɛrɛ y'a ɲɛ na Ala kana ka Haidara juguya ba ye n'o tɛ Solo t'a fɛ k'an ye dɛ Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na nin kɔni nin ye nin talen k'e da sa i ni baraji ha n balima siri fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ yen k'a b'an filɛ jamana in kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fan 14 an y'a fɔ aw ye cogo min na an filɛ Tamani dugumakolo kan an filɛ nin ye cɛba dɔ de ka ziyara kɛnɛ kan a Seyidu Sherif Usmani Madani Haidara Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na ziyara in Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la an b'a fɔ ko wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalam merci.